bi cɔcɔ kalo tile 5 san 2022 o kɛra san 62 ni Burkina Faso y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta ni san 62 yɛlɛma hɔrɔnya seli o bɛ kɛra dusukasiba le kɔnɔ Burkina Faso ka sababu kɛ dankariya kɛlen do ka dugu yɔrɔ bɛɛ ta bɛnbaliya fana o dolen do dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso ka yɛlɛma hɔrɔnya kuma bi a bɛ fɔ ni kunpiripiri ye i n'a fɔ Salamata Sise a ye kuma barani sin dɔw ma olu ko hakilinata di Burkina Faso ka yɛlɛma hɔrɔnya kuma kan yani an b'a fɔ ko kana dɛmɛ d'anu ma anu yɛrɛ bi yɔrɔ minɛ ni sisan min b'anu fɛ an y'an ka indépendant ta don an n'o ka ɲi ka lɔ n'an yɛrɛ ye wala m'a fɔ ko an bɛ taa mɔgɔw demander dugu wɛrɛ o kana na anu dɛmɛ n'an ko indépendant kɔrɔ y'ale lo ye wala bon an bɛ se ka an se an yɛrɛ kɔrɔ k'an yɛrɛ dɛmɛ ɲɛ b'a la dɛmɛ yala o ye wajibi ye parce que a se t'an ye donc ni se t'i ye se bɛ mɔgɔ minnu ye i b'olu le dari kɛ et puis dɛmɛ nin fana o Burkina dɔrɔn tɛ don diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hali Amérique o bɛ dari kɛ dɔ fɛ France bɛ dari kɛ dɔ fɛ tiɲɛ tɛ wa yala olu de y'an coloniser an fana ka dari kɛ nin pour que k'an yɛrɛ dɛmɛ ko terroriste ko nin yɛrɛ la ne fɛ baasi kɔni taara se bɛ yen ani indépendance a ko nin ko fila don. bon mun b'a yira k'a fɔ k'an bɔra o bolo an ka baara bɛɛ baara ni k'i ka fanga sɔrɔ ne ma taa tubabu jamana na bi a tɛ ɲɛnabɔ i bolo an ka baara fanga sɔrɔ ne min ko k'a ye baara k'a baara ye fanga sɔrɔ a tɔɔrɔ tubabu jamana ka na. n'an k'an bɛna dɔ fɔ an bɛna don faso gasira an yɛrɛ bɛna don an yɛrɛ gasira bon Burkina ka indépendant ko bi tɛ a kuma fɔlen bɛ a mɛnna mais an mana kɛ cogo o cogo an ka bɔ faragɛw bolo a ka gɛlɛn. ne tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Jula So.